ASC Jamakulu, façon de numéro, Aubert Folendo. Amé samedi là, le 23 août 2025. Une vidéo c'est très important. Abe Bolila, attaqué Minkara Farabougou. Tout d'abord, Katashi Blanyashi, Jamana Denuman Sheki Munun Tora, drapeau Kuma Bolila. Surasia Konon Bebala. Dembete Sega Marfata. Sabula façon Kanu, Limania Dodo. Alata di, façon Denjuguma. Mbek leko fo, Ngoko Intobe Halalea de Bulu. Ka bisigi ka fo fene, Mogo Woro Munu, Nolutara Otajila, Ubena Seki Jamana ma, Anuga Dembayama Alateme. Farabugu yɛrɛ dugu façon jumɛn don? A bɛ Mali fan jumɛn fɛ? I n'a fɔ aw ɲɛ bɛ carte la cogo min, Mali dugu laban de don ani Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ. N'i bɔra Farabugu fan bɛɛ kɔrɔ in fɔ Mauritanie. Mauritanie jɔyɔrɔ ye min ye, an tɛ n'an da don o la. Barisa hali kunungo, Russiw bɔra n'a ye k'a fɔ, dɛmɛ o dɛmɛ n'a bɛ don terrorisiw ni djihadistes ye, a fanba bɛ tɛmɛ Mauritanie de. U bɛ na attaque kɛ, janfa caman b'a kɔnɔ, u bɛ tila ka boli ka don o Mauritanie kelen de kɔnɔ. Mauritanie jamana ɲɛmɔgɔw b'a kalama. An ɲɛ bɛ Wassim Nasr, ale ni terrorisiw dɛmɛbagaw la, u nisɔndiyalen no fan bɛɛ fɛ. Ko kan cira. U t'ale kan ni emprise militaire yɛrɛ bɔ dɔn ɲɔgɔn na. Aw bɛ kan fɔ est-ce que aw bɛ kan dɔn wa? Aw delila ka Bafo kan yan. Aw tɛ Kidali kan dɔn wa? Aw tɛ Sevare kan dɔn wa? Hali ni djihadistes tɛ kɛ fa jamana u bɛ sɔn k'u ɲɛsin ni kan jumɛn ma? U bɛ Kidali minɛli man d'u ye de. Est-ce que aw bɛ kan dɔn wa? Nka lagosi de don ka ta ka ɲɛsin an ka armée ma, an ka jamana ma, k'an ka jamana kɔnɔdenw jigi tigɛ u ka armée la. N'i donna kan kɔnɔ, kan yɛrɛ ɲɛ minnu tɔgɔ fɔ sisan, i bɛ fɛn fɔlɔ minnu ye, olu ye avion de chasse de, olu ye drones de, olu ye hélico de. Yɔrɔ tiɲɛni fanga ka bon dɛ. Hali ne filɛ kuma la sisan nin ye Sevare de. Sevarekaw ɲininka u b'a dɔn. Kunungo ni bi ni kelen don. Hélico de wulilen filɛ san jugu nɔfɛ, jugu t'anw sanfɛ. Jugu b'a dɔn fɛn bɛɛ sen na. Nka ninnu ka baara ye jumɛn? Ka jamana armée la gosi, ka population morale faga. Nka m'a bɛɛ d'aw ma sisan dalilu la. Fo maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ guerre de la. Mali ka bon cogo min, armée min ye san 30 kɛ a ma labɛn. N'i ye nin kɛ dugu o dugu ye san b'a sɔrɔ a dugu juguyara ni Somali ye, a dugu juguyara ni Sudan ye. Janfa bɔyɔrɔ ka ca. Alantula janfaciw bɛ yen. Aw bɛ se k'a faamuya cogo jumɛn na? Cɛkɔrɔba dɔ bɛ tɛmɛ, a bɛ sɔrɔsiw fo. Ala k'aw se jugu la. A ye fini ta jamana de an ka dugawu b'aw kɔ. Ja o cɛkɔrɔba yɛrɛ ye djihadistes ka informateur ye. O kɛlɛ de ye ko nɔgɔya. Et puis kɛlɛ la, don dɔw ka di don dɔw man di. A y'a fɔ n ye o jamana jumɛn bɛ yen depuis 1941 ka n'a bila bi la. Ko jamana jumɛn kɛlɛ kɛ ko tiɲɛni ma don a kun. K'a ka sɔrɔsi dɔ ma sa. N'a jamana sɔrɔla n tɛ kuma bilen Facebook kan. An ka nin emprise min attaquelen filɛ nin ye, mɔgɔ 30 ale ni 8 de b'a kɔnɔ. Au moment de l'attaque, ninnu bɔra Mauritanie de directement ka na. U informelen don. Barisa an ka mɔgɔ 30 ale ni 8 na, mɔgɔ 14 de tun bɛ sur place. Mɔgɔ 24 olu tun taara patrouille la. Patrouille n'a bɛnna sufɛla ma, u bɛ segin fo sɔgɔma. Parce que n y'o fɔ, jugu bɛ ka ɲini de wo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Jɔmɔgɔla ye kara ye dɛ. Mali sɔrɔsi den mugan, bilahi djihadistes tɛ sɔn ka jɔ an ye. Maa minnu balo tɛ dɔwɛrɛ bisiki ni sɛnɛjalan kɔ. Formation foyi t'u la. Pour que u ka na attaque yɛrɛ la, u bɛ jateminɛw de kɛ. N'u ye information sɔrɔ k'a fɔ sɔrɔsiw taara patrouille la, i bɛ se k'a ye u mɔgɔ 300, fila moto kelen kan, walima 3, u bɛ se ka na mɔgɔ 14 kama. U nana sɔrɔ mɔgɔ 14 de bɛ yen. Élément tɔ minnu taara patrouille la, sira man ɲi. Bɛɛ bɛ Farabugu dɔn. Cɛ bɛɛ tɛ sɔn ka taa Farabugu. Minnu bɛ fan bɛɛ fɛ. O façon la, u bɛ ka jugu ɲini kungo kɔnɔ, fala kɔnɔnaw ni fan bɛɛ fɛ. Ni attaque kɛra togo façon dɔ la, a ka gɛlɛ k'u bɛ segin barisa sira man ɲi. Patrouille dun bɛ taa dɔɔni de. Démineurs bɛ bila ɲɛfɛ ka minnu détecter, ka sira dilan ka ɲɛ pour que an ka sɔrɔsiw lafiyalen bɛ taa jugu nɔfɛ cogo min. N'a kɛra togo dɔ la, k'u bɛ giribasa ka segin, o ka gɛlɛn kosɛbɛ. O hukumu de la, an yɛrɛ ka jateminɛw la terrain kan n'an ka information sɔrɔlenw na, mɔgɔ 8 olu tora la, mɔgɔ 6 olu kɛra otage ye. Sisan vidéo koloma yɔrɔ de bɛ nalen. Terrorisiw dɛmɛbagaw b'a la ka mun fɔ? Wassim Nasr n'a ɲɔgɔnnaw ko hélico bɛ min, drone bɛ min. Ni attaque kɛra, surtout min ka jugu n'a kɛra ka sɔrɔ sɔrɔsiw talen no patrouille la. Parce que u bɛ jateminɛ de kɛ o. Aw ka ca, aw labɛnnen no wagati min na, u tɛna o wagatiw. Janfaci dɔw de bɛ sɔrɔ, u yɛrɛ ka mɔgɔ ɲagaminen dɔw, population t'u la, ka se ka information d'u ma. Sɔrɔsiya dun dɔrɔn tɛ kisɛci dɔrɔn ye. I bɛ taa sɔrɔ médecin colonelw bɛ yen, tobilikɛlaw bɛ yen, ani mɔgɔ wɛrɛ camanw. Donc n'u bɛ taa patrouille la, mɔgɔ dɔw bɛ kɛ emprise kɔnɔ, o ye diyagosa ye. Olu mɔgɔw la, ni attaque déclenchera sisan, fo mɔgɔ de ka sɔrɔ olu fɛnɛ la, minnu fɛnɛ bɛ transmission dɔn, u bɛ GPS dɔn, u bɛ carte dɔn, ka se ka hélico dɛmɛ ka se ka na, ka bɔ u ni san cɛ, hélico ka sɔrɔ k'a ka baara kɛ. N'o o mɔgɔ taw t'u la, a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Surtout n'a sɔrɔla olu maa bɛɛ talen no patrouille la. Sinon a don kelen kama biriki wɛrɛ attaque la, munna ma bɔ ni biriki wɛrɛ vidéo ye k'o yira? U t'o yira o. Barisa renfort nan'o la, sanfɛ renfort, ka na buntɛli daw kan. Dɔw bolila, u y'olu minɛ, u ye dɔw faga, dɔw sisira. Nka u bɛ nin propagande kɛ mun na? Attaque yɛrɛ don, a dugusɛjɛ 2nan n'o ye bi ye. U ye otage minnu minɛ, u y'u bila vidéo la. Mais fo mɔgɔw ka yɔrɔ dɔ faamu. Ninnu dɛsɛlen don, sigiyɔrɔ kelen t'u la, effectif ko b'u la. Barisa n'i y'a jateminɛ, a tila bɛɛ denmisɛnnin fitininw de ye. A bɛna dɔn yɔrɔ jumɛn na k'a fɔ k'u dɛsɛlen don? Otage ninnu ka premier vidéo la, u ye mun don da? K'anw bɛ échange dɔrɔn de fɛ. An ka nin mɔgɔ hakɛ in bila, an mago b'o dɔrɔn de la. Donc olu de bɛ la ka sisan ka dialogue ɲini u ni Mali gouvernement yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. An ka jɛ an k'o yɔrɔ la, mais n bɛna ɲɛfɛ. Ka ɲini gouvernement fɛ, n'a ma ɲɛ ko an kɔni minɛna fasoko de la.
amne la fasoko la amba yinu fe aya seko ke ufende ku seko ke sababu mna fana bisaka singa tanga de mala uko ute dogora ko falili ko namanya ku fena ufo gouvernement fene kala je uku akili to ana amne la fasoko la donc uka isa ko so ko fota ma uka falili ke afana bisaka singa tanga de mala to kumina. Bon, na ye kuma lamɛ ka ɲɛ a b'a ye k'a fɔ mun bɛ k'u filime o yɛrɛ bɛ ka kuma d'u da kan tɛ dɔwɛrɛ fɛ an bɛ bilali de fɛ mun y'aw ka mɔgɔw se anw bolo an y'aw ka mɔgɔw tɛgɛ ta cogo di depuis Asimu nana fanga la fo bi jihadiste dama min fagara o hakɛ o tɛ se ka kɔnte ka ban min minɛra dan yɛrɛ t'o la n bɛ tile kelen dɔrɔn ataki fɔ aw ɲɛna dalilu don maa si tɛ se ka sɔsɔ k'a ye dɔrɔn don min na u ye k'a ye atake o ye yɔrɔ 7 de atake o de dimi b'u la tan u ye min kɛ k'o ataki préparé a bɛ san kelen bɔ o tɛmɛlen kɔ de u dɛsɛra nanzaraw b'u kɔfɛ u nan'u ɲɛsin sisan coup d'état yɛrɛ ma jamana yɛrɛ kɔnɔ faba kɔnɔ o si ma marché a y'an ka mɔgɔw bila an fana k'a ka mɔgɔw bila c'est que dadigi kɛlen nɔ o la a ka mɔgɔ ɲɛnama bɛɛ de b'anw bolo u ka ɲɛmɔgɔ joli fagara Mali armée fɛ ka ban nin waati laban ninnu kɔnɔna la k'a ye dɔrɔn ataki mɔgɔ 30 ale ni 2 Mali armée y'o de dɔrɔn minɛ k'a ye sans parler de Molodɔ Gogi ale ni yɔrɔ tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na o tile kelen yɛrɛ kɔnɔ Mali armée y'i tɛgɛ da jihadiste min kan a bɛ mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 60 ɲɔgɔnna ninnu bɔ k'a bɛ attaquer don min na ani yɔrɔ tɔw u ka mɔgɔ bɛ diɲɛ jamana o jamana kan u y'a bɛɛ de kun ɲɛsin Mali ma donc ce qui fait que u ka mɔgɔ minɛta cayara kojugu sinon ne e bɛ sanfɛ a ma se vidéo kɛla k'a bila dɛ anw ye état responsable de anw ye armée professionnelle de anw tɛ vidéo kɛ k'an sigi k'a fɔ a ka ni mɔgɔ in minɛnen n'an bolo a ye kɛlɛ dabila o ne min ma sɔn o bɛ karaba minɛ de o de ye anw ta ye yalima k'i faga aw mana sɔrɔ diɲɛ wo kɔnɔ donc u bɛ nin ko in kɛ chantage kɛla ye ani propagande sɛfan kelen tɔnɔ 2 u bɛ fɛn o de sɔrɔ a la a y'an ka mɔgɔw bila et puis an bɛ tila k'a yira population na fana k'a fɔ k'u jigi bɔ kan k'aw tɛ s'aw na alors que sigiyɔrɔ kelen dun tɛ aw la kɛlɛ la aw de bɛ négociation na aw de b'a la k'a fɔ a y'an ka mɔgɔw bila a y'a kɛ tan sinon bilali dɔ de la ka kɛ o Sumala Sise ninnu ka bilali la ani Petronɛ ninnu ani Mali sɔrɔsi caman n ko Asimu ninnu ye bilali kɛ o la o fana bɛɛ bɛ kɛlɛ kɔnɔ ni otage ninnu fɛn fɛn filɛ nin ninnu si tɛ min bɛ Mali kɔnɔ u bɔra n'u bɛɛ ka taa n'u ye Algérie ni Mauritanie na u b'u tila de aw m'a ye n'u b'a vidéo nin kɛ u bɛ briefing de kɛ k'u kori pour que u yɔrɔ kelen kana dɔn ni otage cɛ kelen tɛ Mali kɔnɔ tuguni an ka mɔgɔw ye bilali min kɛ an bɛ jɛ k'o vidéo lajɛ parce que u ka propagande dɔ ye jumɛn ye k'a yira an ka population na ko ɲɛmɔgɔw mɔgɔ tɛ prisonnier de guerre la alors que bilaliw bɛ kɛ bilali dɔ yɛrɛ la ala ma mɛn u taar'o nisɔndiya kɛ Mauritanie de an ka jɛ an k'o lajɛ. Jɔn bɛ se k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw mɔgɔ tɛ an ka otages la anw tɛ vidéo de kɛ anw ye jamana de k'a yira k'a fɔ aw fana ka otages filɛ n'an bolo f'aw ka nin kɛ f'a ka nin kɛ anw tɛ marché ten wa u ka otages ninnu anw y'u sɔrɔ cogo di walima anw y'u nɛgɛnɛgɛ ka na n'u ye Bamakɔ de yan o kɛlɛ de kɛra ka minɛtaw minɛ ka fagataw faga sinon n'a y'a sɔrɔla ko ni attaquera ko de y'a ye k'i dɛsɛra barika ni attaquera yan dɛ f'a ka kan kɔnɔ o jamana ba tɛ yen ko don bɛɛ ka di la kɛlɛ kɔnɔ Ukrainiens ma don course kɛ ka réussir cɛ joli k'u da u kɔnɔ kan ka tila ka 8 mois kɛ mais kɔfɛ ko français ka armée russe ka armée ko armée lankolon don min dara américain ka Afghanistan puissance sugu bɛɛ t'u ye u ma boli ka bɔ yan a vidéo tɛ yan aw bɛ tila nin bɛɛ laban sɔrɔ ne fɛ maa o maa ne nin ka kuma donni hakili la e ma kɛlɛ in faamu de parce que laɲini fila tɛ ninnu na o tubabu de b'u kɔfɛ Wasim Nasir ni terroriste dɛmɛbagaw dɔwɛrɛ tɛ o u t'an ka armée fɛ u y'a yira hali kaye ko in na u y'a cari fan bɛɛ fɛ ko population k'i nen bɔ a la ko k'a tɔ to armée u tɛ armée de fɛ o ni dun tɛ armée fɛ i tɛ jamana de fɛ o parce que armée bɛ ka kɛ jamana de ye maa minnu u tɛ Mali armée ka ɲuman fɔ fo juguman dɔrɔn k'u sɔrɔ de ka d'u ye a b'aw jigi da olu ka kuma ɲɛnama kan hali sini n'a fɔra ko Mali armée yagagali minɛ n'u y'a publier ala kana barika donna u tɛ kuma kan u bɛ min fɛ dɔrɔn ka Mali armée la gosi u b'an ka jamana cili de fɛ anw de kan ka to an ka faamaw kɔ labɛn sugu bɛɛ kɛlen don disposition sugu bɛɛ talen don président yɛrɛ delila ka nin fɔ an ye ka tɛmɛ an ka to an ka armée kɔ an ka to an ka ɲɛmɔgɔw kɔ fo mɔgɔw ka faamuya an bɛ kɛlɛ la jamana bɛ kɛlɛ la dɛ an bɛ jatigɛ wale kɛlɛ la jugu dɔw jamana bɛ jugu olu bɛ k'an kɛlɛ u bɛ k'an kɛlɛ jatigɛ wale kɛlɛ la u b'an ka nafasɔrɔ siraw bɛɛ geren donc fo maliyɛn bɛɛ de ko faamuya k'an bɛ kɛlɛ la ni mɔgɔ min ma faamuya k'an bɛ kɛlɛ la
ala kan kisi kana cɛja i bɛna fɛn kɛ o y'a sɔrɔ ɲini kɛra ala kan kisi kana cɛja donc ka kan fo bɛɛ de k'o faamuya fo bɛɛ de ka o faamuya pour an bɛɛ k'an sabali fo bɛɛ ka muɲu de mais jatigɛ wale kɛlɛ tile kelen baara tɛ tile kelen baara tɛ i bɛ se ka san tan kɛ lafiya la tile kelen a bɛ n'i ka san tan k'i bolo i b'a fɔ i ma foyi kɛ mais o de y'a kɛ cogo mais fo mɔgɔw k'o de faamuya mais a bɛ ban a tɛ se mɔgɔ tɛ se k'i si kɛ turu a bɛ ban mais limaniya don ani cɛsiri don parce que u b'a bilen ka dala hali ka da i tɛ se k'i sen bɔ ka di i ka da la tellement i bɛ siran o de ye terrorisme u b'a bilen ka di i tɛgɛ hali k'i ka da i tɛ se ka bɔ i bɛ bɔ de o ko i bɛ bɔ de siran kana kɛ cogo o cogo ka mɔgɔw kana siran parce que o de ko population de maillon faible ye an bɛ population nɔfɛ olu population nɔfɛ bon ni mɔgɔ population sɔrɔ o tigi de bɛ gagner o b'a to a fɔ toujours population ka sɔrɔsiw dɛmɛ a baara la parce que terrorisme min kɛ u bɛna jamana ɲɛmɔgɔ u b'u bila u ye place la u bɛna u b'u dɛmɛ ka fura d'u ma u b'u dɛmɛ k'u lakana u b'u dɛmɛ ka musakaw d'u ma o tɛ jamana ko bannen yan o y'a bannen voilà donc o baara de don mais fo jamanadenw yɛrɛ k'a faamuya parce que kɛlɛ bɛɛ bɛ kɛlɛ la jamanadenw de nɔfɛ population mais mɔgɔ terrorisme a tɛ laban quoi fo k'a fɔ ko fɛn tɛ ko i balima don ko a bɛna balimaya dɔn a mago tɛ balimaya la terrorisme tɛ dinɛko tɛ mɔgɔ min b'a fɛ ko dinɛko tɛ caman bɛ terrorisme u tɛ seli yɛrɛ tɛ seli yɛrɛ ɲɛdɔn mais politique baara de don terrorisme politique baara don parce que fɛn mun don mɔgɔw bɛɛ t'a faamuya donc ka jamana déstabiliser terrorisme de don mais mɔgɔ de b'a kɔfɛ mɔgɔ de b'a kɔfɛ o y'a to fɛn tɛ k'i b'a négocier quoi i bɛ fɛn négocier i b'a dɔn ko fɛn mun na a bɛ ban mais fɛn mɔgɔ min b'a kɔfɛ u tɛ ɲɔgɔn dɔn yɛrɛ u tɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛ taa yɔrɔ dɔ attaquer yɛrɛ mɔgɔ min bɛ yɔrɔ dɔ ma taa tigi dɔn ma dege o ɲɛ yɛrɛ la o bɛ laban cogo di c'est la bon donc fɛn mun don fo mɔgɔw k'o faamuya an b'a kɛlɛ kɛ de don dɔ bɛ gɛlɛya don dɔ bɛ nɔgɔya an b'a kɛlɛ kɛ dɛ